Kɔkan kibaruyaw, an bɛ taa olu kɛnɛ kan. Senegalikaw ka wolomasiri tabaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmew, olu ko sa k'olu kɔni y'u bolo da maa dɔw kan, maa minnu kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sa ka dɔrɔgu feere jago ɲɛ kosɛbɛ k'u to Senegali kɔnɔna na. Dakari ale kɛɲɛka yanfan fɛ sa, u y'u tɛgɛ da maaw kan, maa duuru kan, a bɛɛ lajɛlen ye Nizeriyaka ye. Dɔrɔgu garamu 81, n'o ye cocaïne ye, o sɔrɔla, cocaïne o sɔrɔla u bolo. Eziptikaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu ka jamanadenw kɔni ko tabarikala, Ala barika la, maa 109 miliyɔn, olu b'o o bɔ bi. U yɛrɛ ka jateminɛ jɛkulu min bɛ sa, ale kɔni ye kibaruya in di sibiri tɛmɛnen, n'o ye mɛkalo tile 9 ye. Min ye Keniyakaw olu fɛ yen, baara bɛ senna sa farafinna ale ni farajɛla, n'o ye Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ye. An ka ɲɛmaaw, n'o y'an ka jamanakuntigiw ye, fala ye, farafinnakaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Keniyakaw fɛ yen, Macron ale ka weleli la. Min ye Macron yɛrɛ ye, a ko nin waati in na, minnu bɛ faransikan fɔ, fala ye, olu ka janfa barika bonyana ka ɲɛsin ale ma, a bɛ k'i ɲɛsin angilɛkanfɔlaw olu ka jamanaw ma. O la sa, nin waleya in kɔni, ko min ye cɛncɛnfuga jamana minnu y'u fori ka bɔ a kɔrɔ nin waati in na, k'a m'o kuma fɔ sa, ko nka ko tɛntɛgɛlimali kɔni yera a ka kuma na. A yɛrɛ a bɔra Eziptikaw fɛ yen ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nairobi, n'o ye Kenya faaba ye. A ka dugutaa min n'o ye tile 4 dugutaa ye, o tile filanan hukumu kɔnɔna na, a kunbɛnna maa min fɛ sa, o ye Kenya jamanakuntigi ye, William Ruto. Min ye Faransi ye bi, a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ, ko sabula falen falen ka ɲi k'i tɔmɔ ni limanaw k'olu caya, k'o ye a ka laɲini ye. Faransikaw ka pankuru min tun bɛ ka na n'u ka maaw ye, maa minnu bɔra bato in kɔnɔna na sa ni ɲinɛw ni totow ka bana n'o bɛ olu la, fala ye, ko pankuru in a jiginna Faransikaw fɛ yen kununko mɛkalo tile 10. Pankuru jigin kɛnɛ min n'u b'a fɔ ma ko Bourget, a jiginna o kɔnɔna na Faransi yɛrɛ kɔrɔnfɛ, Paris yɛrɛ kɔrɔnfɛ yan fɛ. Ko min ye maa naani minnu nana, maa duuru minnu nana, ayiwa, ko hantavirus, n'o ye totow ni ɲinɛw ka bana ye, k'a bɛ kelen na u la han. Ɔ Anglais, olu ye laseli kɛ sibiri sa k'u bɛna minɛn dɔ sɔrɔ, minɛn min n'u bɛ t'o sigi kwaji kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moyen-Orient kɔnɔna na, HMS Dragon, k'u bɛna taa sigi yaasa u ka min ye bateau ka taa ni ka segin détroit d'Ormuz kɔnɔna na, u yɛrɛ k'a lakana baaraw kɛ kwaji sanfɛla la, yaasa basigi bɛ se ka don cogo min. Ukraine kɛlɛ la sa, Vladimir Poutine y'a jira sibiri tɛmɛnen, n'o tun ye kɛlɛba don ye, don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Rusilakaw ye se sɔrɔ n'u dɛmɛjɛkulu, ko min ye Ukraine kɔni ye a kɔnɔna na bi, k'u kɛlen don ka kɛlɛkɛla jugu de ta OTAN fɛ ka to o bila olu ɲɛ. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin don ye, n'o ye mɛkalo tile 9 ye, ale tasibila a bɛ kɛ ka kɛ ni mɛkalo tile 9 san 1945 ye, o min y'a to Rusilakaw kɔni ye ko caman sɔrɔ, n'u ye se belebeleba sɔrɔ, n'u b'a fɔ ma ko se don. Se don in, fala ye, a ɲɛnamayara jamana fan caman fɛ fana, Rusilakaw ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na. Wa a bɛ ka kɛ waati min na fana, min ye kɛlɛbanko kuma ye, o bɛ ka don Rusilakaw ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ. Iran y'a jira kununko kari ko min ye Amerikaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka kɛlɛ ban, k'olu bɛ don o da fɛ. Nka waati kelen kɔni, halisa drone bɛ ka ci cogo, bɛ ka ci ten min ye arabu jamanaw kɔnɔna na, k'a sɔrɔ min ye bɛnkan min sɔrɔla ko kɛlɛban ko ka kɛ, o bɛ sen na. États-Unis kaw fɛ yen, pankuru dɔ kɔni ye sennamaa dɔ kɔni tantɛgɛlɛma, fala ye, maa kofɔlen e ko a ma kɛ Denver kaw fɛ yen wa sibiri tɛmɛnen, u y'a jira sa ko kamalen kɔni a fatura, nka a bugunnatigɛ de ma se ka dɔn, sabula yɔrɔ minnu bɛ yen n'a fɔ ko maa kana don o kɔnɔ fiyewu, pankuru min ye kamalen ye, ale nana a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ, n'o ye lakanalaba minnu bɛ pankurujigi kɛnɛ kan Denver kaw fɛ yen, olu kɛlen ka dan mun tigɛ, a nana a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ, o kɛra a sata ye. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ, ntolati min bɛ kɛ so kɔnɔna na, n'a fɔ ma ko futsal, e ko Maroc ma kɛ jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan o la diɲɛ kɔnɔ wa? Futsal ale ye ntolatan jinin min bɛ kɛ handball kɛ terrain kan, fala ye. Musolakaw fana fɛ yen fana, Maroc a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o ko fana hukumu kɔnɔna na, min ye jɔyɔrɔ 24nan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi, a y'o de sɔrɔ. O la sa, k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Maroc ye, a jɔyɔrɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ. Min ye juma tɛmɛnen ye, kalo tile 8, waleya in a bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan Marɔkukaw olu yɛrɛ ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la.